O de ka nga bɛɛ bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye juma min bɛnnen bɛ nansarasan n'o ye utu kalo ye ale nansarasan kalo 8 bi ye o tile 7 ye ka bɛn san 2026 ma o min bɛ bɛɛ faranfisan n'o ye faranfi kalo ye Domama kɔnɔ ale ye faranfisan kalo 2nan ye bi ye o tile 23 ye ka bɛn hijira san 1448 san do dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka di an bɛɛ lajɛlen ma bi ye juma ye lahɔrɔma don do karama don do dugawu kɛ don do wa dugawu yɛrɛ fɛnɛ jaabi don do an bɛ masa aramani deli an bɛna dugawu minnu kɛ bi juma dɔ in kɔnɔna Ala ka dugawu kɛlo Ala ka u jaabi an ka jamana hali bi Ala ka basumani k'a basigi an ka jamana fintigilakaw Ala ka u fanga se ka jamana in jugu Ala ka u dɛsɛ Ala ka jamana in kɛ ka fanga sɔrɔ a jugu kan hali bi an ka jamana hali bi Ala ka a lakanda bakuruba kunnafoni na an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ ko nin dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya kunu alamisa Saro ale ni Berta ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye mugu pɛrɛnta dɔ k'o kɛra sababu ye ka maa dɔw ka olu bɔnɛ u ni na n'o ye musojɛkulu dɔ ye tatɔla sangafo la k'o kɛra kɛcogoya jumɛn na kunnafoni y'o ɲɛfɔli kɛ o la foroba falaw ni o ye an ka jamana fintigilaka minnu binna kɛlɛyɔrɔ la ka taa k'u denw t'u kɔ fɛn min ye san o san lajɛrɛ min bɛ kɛ ni o ye congé bila o ko kɔnɔna na o nudonni baaraw kɛra an ka jamana kɔnɔna na dɔgɔfurancɛ in kɔnɔ o k'o kɛra kɛcogoya jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli kɛ o la Gawokaw fɛ fɛn min a yirala k'a fɔ ko sirako gɛlɛya ko o bɛ yen nɔ o k'o kɛra kɛcogoya jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli kɛ o la ninnu de bɛna kɛ an ka kunnafoni na bakuruba ye ka fara kunnafoniya wɛrɛw kan min bɛna lase aw balimakɛ ni aw denkɛ fɛ Mohamed Samakɛ ka fara a balimamuso n'a denmuso Sira Siribe Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ ko lakana ko ale sira fɛ fɛn min ye dɔgɔfurancɛ ni y'a dɔgɔkun kelen ye a yirala k'a fɔ ko dugu minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko dugu minnu bɛ yen n'olu ma bɛnkanw ta ko an ka fintigilakaw ye o dugudenw sɛnsɛn ka taa n'u ye sugu la yaasa lakana ko o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye olu ma kofɔlenw selen kɔ sugu la sa k'u ka doni dɔw tora yen nɔ a yirala k'a fɔ k'an ka fintigilakaw ma doni ninnu ta nka kɔfɛ k'u y'u kɔsegin k'u bɛna doni ta a yirala k'a fɔ ko banbagaciw tun ye ni doni kofɔlen ko ka ani tiɲɛ o hukumu kɔnɔna la sa fɛn min an ka fintigilakaw ye wuli ka jɔ kɛ k'u sera ka tɛgɛ kɛ maa dama dama banbagaciw olu kan hukumu kɔnɔna na karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ye ɲininkali kɛ Masina marabolo den dɔ la an ka a lamɛn n tɔgɔ ye Basiru Kulubali ka bɔ Masina Cercle la. Basiru Kulubali Masinaba fila ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen na ko wulikajɔw kɛra an ka lakanabaaw fɛ dugu minnu bɛ yen n'olu tɛ bɛn ɲɔgɔnya kɔnɔna la ka n'u nɔfɛ ka taa sugu la k'u taara sugu la ka taa dugudenw bila k'u katɔla ka segin doni dɔw tun bɛ yen minnu tun ye dugudenw ka doni minnu kan ka taa u fɛ k'u taara ka doni to kɔfɛ k'u seginna ka na sɔrɔ doni k'a tɛ yen bilen ko walejuw kɛbaaw fɔra kɔ ka doni ninnu tiɲɛ k'a ko senfɛ ko tɛgɛ dara maa dɔw kan a ko senfɛ a ko kɛra cogo di. Abdulaye Kulubali o kɛra k'i da kɛlɛkaw ko mankan ka bɛn kalo tile 31 ma faamaw bɔra Siɲaro ka na kɛlɛ ka taa sugu jɔ Yolo Ala y'a kɛ a don su san nana faamaw ma se ka taa yɔrɔ la u tora kɛlɛ ye o dugujɛ ka kan bɛɛ ntɛnɛn ma o ye nɔnɔgɔ sugu ye faamaw ye kɛlɛkaw ta u bɛ t'u ka nafɛnw san o kɔnɔna na u ye sanuw kɛ faamaw taara korongaw fana nɔfɛ olu fana nan'u ka sanuw kɛ u ko kɛlɛkaw k'u kɛ minɛnw bila ye u bɛ taa korongaw bila ka na n'u sagotɔ sera u bɛna ka na doni ninnu da doniw bɛɛ bɔra k'u bila ye sugu dara ye o kɛlen la maa jugu ninnu u dɛmɛbaa minnu bɛ dugu kɔnɔ n'o ye u ka indicateurs ye olu le weleli kɛ k'a fɔ ko kɛlɛkaw ko doni bɛ yen yanni faamaw ka saki u nana ka na tasuma bila doni ninnu bɛɛ la a tɔni 2 u ye muru kɛ k'a bɔrɛ bɛɛ fara kɛ isazé k'a jeni ala ni faamaw ka cɛsiri fɛ diɲɛ yɛrɛ la an bɛ faamaw fo an b'u waleɲuman dɔn u ko sɛgɛsɛgɛw kɔnɔna na k'u tɛgɛ da maa jugu ninnu dɔw kan tiɲɛna an bɛ faamaw fo o yɔrɔ la ne y'o de fɔ n ko mɔgɔ tɛ dugu yɔrɔ ninnu na yen indicateurs ninnu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ dɔnnen don faamaw y'u taara dɔrɔn u y'u ko dɔn u ko ɲɛɲini u sina kɛ mɔgɔ ninnu minɛ ten an bɛ faamaw fo o yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ Siɲaro mara vraiment an sɛgɛnnen don kami sɔmiya yɛrɛ donna mɔgɔ ninnu m'anw nɔfɛ min na a kɛmɛ baara ye dɛ hali kunu an ka sangafo don dɔw bɔtɔ Berta k'u bɛna sangafo Siɲaro u taara yɛlɛ bomu ka muso caman tora a la kunnafoni kunfɔlɔ minnu b'an bolo a yɔrɔnin na ko maa 9 de tora a la kɔfɛ denmisɛnnin kelen tora ka fara o kan o b'a kɛ maa 10 ye an t'a dɔn k'a fɔ ko a ta bɛna taa laban ko o ko la vraiment an kamana gannen la an b'a ɲini faamaw fɛ ko wuli ka se k'u jɔ tukɔnɔna ninnu falen don wɛrɛse ninnu falen don u ko dɔrɔnin kɛ baara k'an ka yɔrɔ nin na
hali siɲɛ damadɔ o bɛ se k'i kow nɔgɔya sinon n'an tora nin cogo la quoi mɔgɔ bɛ ban n ka kuma laban ye min ye o ye nbuto jɔko in ye faamaw ko nbuto k'i jɔ population ye nbuto jɔ mais tiɲɛnikɛla ninnu ma nbuto ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ hali sisan nin waatinin na Koronbugu u dogolen tɛ n'a ye kuma o kuma fɔ i b'a sɔrɔ wulibali de don n'i wulila k'a nɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ a b'o cogoya kelen de la quoi hali sisan n'u wulila ka taa u bɛ taa mɔgɔ ninnu sɔrɔ yen an ko kɔnɔna in na vraiment a kɛmɛ sɛgɛn dan ye an m'a kuma fɔ ka dɛsɛ tiɲɛ yɛrɛ la an tɔɔrɔlen don nin waati ninnu na. Nin tun ye Basiru Kulubali nin tun ye ale ka kɔrɔfɔ ye karamɔgɔ Abdulaye Kulubali ka kuma bara la hali bi hukumu kelen kɔnɔna na fɛn min ye kunun alamisa utukalo ale tile 6 Saro ale ni Berta ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko muso dɔw k'u bɔra k'u ka taa sangafola fɛn min o sira fɛ sa k'u yɛrɛ mugu pɛrɛnta dɔ kan o kɛra sababu ye ka maa 10 ka olu bɔnɛ o ni na ni a yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin kelen ko o tun bɛ o la o tumana hali bi ka se ka o ko perepere latigɛ di an ma karamɔgɔ Abdulaye Kulubali ɲininkali kɛ a duguden dɔ la an ka kɔrɔfɔ lamɛn. Ne tɔgɔ ye Asana Kamara ka bɔ Saro. Ne ye ba fila ni ɲɔgɔn cɛ Tomba n'o ye fédération ne y'o président ye. Saro commune tɔgɔ la Tomba ne y'o secrétaire général ka dangan ye. Asana Kamara ye kunnafoni sɔrɔ kunu alamisa n'o bɛnna utukalo tile 6 ma ko mugujugu dɔ wulila ni musolaka dɔw ye minnu kun bɛ taa sangafu la Sarokaw fɛ k'a kɛra sababu ye ko ka maa 10 bonyanko bɔ nin na a ko kɛra cogo di? An b'i yɛrɛ fo Abulaye Kungo n'o bɛnna alamisa ma utukalo tile 6 an balima minnu n'o olu ntanyana laditigilamɔgɔw fɛ tarata don Saro dugu kɔnɔ mɔgɔ 2 olu balimamuso minnu sigilen don Berta ni Saro bɛɛ komi kilo 3 ɲɔgɔn na a bɛ Saro ni kuran fan cɛ olu de wulila u bɛna o sangafu kɛ kunungo alamisa sɔgɔmada fɛ u bɛ wotoro kɔnɔ maa 11 bɔra den dɔ tun bɛ a la u nana yɛlɛ mugu furunta in kan a ye bɛɛ lajɛlen kasara fo mɔgɔ 1 bɔra den dɔ tun b'a la u b'a kɛ mɔgɔ 10 ye mɔgɔ 1 o sɛbɛkɔrɔ joginna Berta ni Saro cɛ Berta yɛrɛ a sɛbɛkɔrɔ falen bɛ yɔrɔ minnu ni o réfugié wulila olu caman nalen bɛ Berta kungojan b'u la Zambala b'u la ka fara du wɛrɛ mɔgɔw kan nin ko in de kɛra an fɛ kunu alamisa Saro mara la nin kɛlen kuma min bɛ an fɛ n'u b'an da don o don o de ka wele bila fanga tigilamɔgɔw fɔlɔfɔlɔ ma u k'an kulomagɛn halisa minnu bɛ kɔnɔna ye n'o ye sɔrɔdasiw ye u b'u se la nka basani kelen kɔkɔ sɛgɛ dɛnɛn bɛɛ halisa u k'an dɛmɛ ni sanfɛ kɛlɛ ani duguma kɛlɛ ka yɔrɔ in fantan naani bɛɛ lajɛlen larawe jan ko cɛnnikɛla dɔw bɛ fan o fan fɛ u daga bɛ se ka bɔ Sarona lamini mɔgɔw da la o kɔni de y'an ka kulekan n'an ka welekan fɔlɔfɔlɔ ye n'a fɔra k'i ka ɲɛnamaya kɛ yɔrɔ fitinin min kɔnɔ i tɛ se ka bɔ waati maya mɔgɔ si la a ka gɛlɛn kosɛbɛ e balima de fatura e ka taa k'i bɛ to sanga fo yarɔ o kɔni diyagoya ye adamadenya kɔnɔna na n'i nana bɛn ni ɲɔgɔnna kɔnɔ o ye latigɛw ye mais sababu jugu don dɛ halisa ala k'an dɛmɛ. Amina yarabi ala ka o dugawu kɛlenw bɛɛ lajɛlen de jaabi nin tun ye Asana Kamara n'ale ye président Interfleuve ale ni tun ye ale ka kɔrɔfɔ ye karamɔgɔ Abdulaye Kulubali ka kuma bara la fɛn min wagati jan a yirala k'a fɔ ko masinaba fila ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min lakanabaliya ko ale ɲɔgɔn ɲɛlen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na hali bi an ka jamana ɲɛmɔgɔ yirala k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔw la nka hali bi an b'a ɲini fɛ u ka dɔ fara wulikajɔw kan yaasa malidenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu dugudenw ka se ka hakilisigi ni basigi u ka se ka u sɔrɔ fɛn min ye maa minnu yɛrɛ ni olu tayana ko la ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen de la an ka jamana finitigilaw hali bi ala ka u fanga se hali bi banbagaciya wale o hukumu kɔnɔna na fɛn min karamɔgɔ Abdulaye Kulubali ale ɲininkali kɛ maa dɔ la u k'a ka hakilinataw fɔ fɛn min ye banbagaciya n'o ye jadisi yɛrɛ ye mun de bɛ na n'a ye ale yɛrɛ ka hakilina ye jumɛn de a ko kan a ye ɲininkali min kɛ o filɛ. Jara fana do yirimajɔ ni kɛlɛ tɛ diinɛ kɛlɛ ya ni diinɛ kɛlɛ cɛ ka jan u nana bɛn an kan de ko sebu ye maa bɛ ka fara ninnu cɛnikɛla ninnu kan ka jamana kɔnɔ ko diinɛ kɛlɛ don a fɔra ko la ikra fi diini ko karabali tɛ diinɛ na maa si tɛ maa si karaba ka don diinɛ na diinɛ bɛ fi ɲɛna n'i sɔnna ma i b'a minɛ n'i ma sɔn ma to yen kana taa bɛn maa si kan k'i b'a ja ka don diinɛ na an de kan ka fɔ k'an bɛ mɔgɔ wɛrɛ kɛlɛ mais Mali la an tɛ maa si kɛlɛ k'i ma don silamɛya la dugu kana wuli n'u bɛ mɔgɔw de kɛlɛ k'u ka don silamɛya la u tɛ taa Faransi kɛlɛ kɛ Faransi kafiri bɛna aw de dɛmɛ k'a ka jamana ci k'o ye diinɛ kɛlɛ o diinɛ kɛlɛ bɛ bɔ min fɛn ɲini tɛ a bɛ kɛ tasuma y'a bɛɛ kɔnɔ maa ye balola ni tɔɔrɔ in na ka ɲɛsin Mali ma ala bɛna bɛɛ haraki kelen an ka jamana ala k'a bɔ juguw bolo Faransi n'a jɛɲɔgɔn nana bɛn anw ka Mali la yan k'anw tɔɲɔ an b'an sigiyɔrɔ suwazi an sigiyɔrɔ ala de y'a bɛn Mali ma k'anw tɔɲɔ ko sebu ye tɔɔrɔ si tɛ ɲɛnamaya la kadamaden bɛ miiri ni Faransi n'a jɛɲɔgɔn jugu ma min kɛ an ka dugawu kɛ an ka dugawu a bɛ ka jaabi an ka kɛlɛcɛ ninnu ala k'u dɛmɛ a ye se jamana ɲɛmɔgɔ Asimu Abdurahamani Ibrahim an n'an dɛmɛ ɲɔgɔn jamana minnu bɛ k'an dɛmɛ n'o ye Rusi ni Turki ni Iran ye ani dɔwɛrɛ minnu bɛ ka fara k'an dɛmɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an sigiɲɔgɔn jugu min fana bɛ k'an kɛlɛ o k'u sigi n'a ye dɛ maliyɛn jugu minnu bɛ ka Mali tɔɲɔ ni min bɛ se ka wasi ka kɔ dɛ tɔɲɔni mana mɛn cogo a bɛ sara maliyɛn fɛn fɛn tɛmɛ Mali tɔɲɔni na ka Mali kɛlɛ in kɛ ka malidenw tɔɲɔ a bɛɛ bɛna a ye don dɔ la hakɛ bɛna s'a bɛɛ lajɛlen ma yarabi ala ka hakili ɲuman d'a ma. Amina rabi ala ko dugawu jaabi ni tun ye Jakarija Fane Yirimajɔ karamɔgɔ Abdulaye Kulubali ka kuma bara la
ko jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ jamana ale jɔli baara la an bɛɛ lajɛlen de ka hakilina bɛ se ka ta ka kɛ ka baara kɛ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ale ye ɲininkali kɛ nin ma kofɔli na k'a ka hakilinataw di fɛn min jadisi ale yɛrɛ kan o tuma bɛ masa Ramani deli ni ma jugu minnu daga sigilen bɛ anw da la Ala ka u daga wuli k'u bɔ an da la an ka jamana in hali bi Ala ka jɔ ni ka jugu ka u dɛsɛ an ka jamana finitigilakaw Ala ka u lakana n'an bɔra yen fɛn min ye samiya ni samiya kun donna ka ban a yirala k'a fɔ ko sira dɔw bɛ yen nɔ n'olu tiɲɛnen don ni samiya n'ale donna a tɔ bɛ tiɲɛ ka taga fɛ hukumu ni kɔnɔna na fɛn min ye nin wagati laban in na a yirala k'a fɔ ko Gawo sira ka taa Sevare ale ni Niger sira a yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ko a siraw tiɲɛnen don a taa ni ka segin ko a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Abdul Karim Samba Mayiga ale ye ɲɛfɔli min kɛ sira ko ale gɛlɛya kan an k'o lamɛn. N'i y'a ta k'a lajɛ sira yɛrɛ a dama ma sira man ɲi hali n'a fɔra ko sécurité bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen sira dama ma a man ɲi surtout nin samiya waati min na a voyage ma nɔgɔ fiyewu ka na fara insécurité jatigɛwalew minnu bɛ sira ninnu na u bɛ ka cɛnni kɛ population kun bɛ ka fɛn caman kɛ n'o fana nana fara kan o bɛ se k'a lajɛ a ko ka gɛlɛn cogoya min surtout n'i y'a ta k'a lajɛ Gawo Sevare sira in sira min don ale de bɛ nord ni sud tugu ɲɔgɔn na situation bi o cogoya la o ni gɛlɛya kuma an b'o bila kɛrɛfɛ parce que a gɛlɛya fanga ka bon kojugu k'a lajɛ a prix ko fana ni hali minnu bɛ risque ta ka yɛlɛ sira kan parce que solution wɛrɛ t'u bolo sira man ɲi insécurité b'a kan n'i ko k'i bɛ bɔ Gawo sisan ka taa Sevare pour que i ka se ka taa n'i ma 30 000 bɔ ou bien fɛn min ka ca n'o ye i bɛ ka taa o ye kelen ye filanan bɛ se ka tile hakɛ min kɛ sira kan yanni ka se Sevare o fana a b'a dama ma ka na fara samiya waati kan ka na bila insécurité fana o bɛɛ n'i y'o bɛɛ lajɛ a sera a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ population bolo bibina ni ko sira ne segin a kan Gawo ni Sevare sira de ko n'i y'a ta k'a lajɛ Niger Gawo Aborem Gawo tɔ ninnu a mana kɛ cogo o cogo les gens bɛ se ka taa u ka ciw la parce que sira caman b'u bolo bɔrɛ caman b'u bolo u bɛ se k'u ka mouvement kɛ ni yɔrɔ minnu ye mais gɛlɛyaba min b'an kan bi an min ye nord du sud an min ye Gawokaw ye o ye Gawo Sevare sira o de ye nka gɛlɛmanba ye parce que minnu bɛ TTB ye ka billet avion ta ka taa Bamakɔ vraiment prix ka gɛlɛn kojugu parce que a bɛ varier tuma dɔ la fɛn min kɔni bɛ taa 40,000 35,000 50,000 ni fɛn ninnu a kɔni o kuma jamana bɛ situation min kɔnɔ a ko ma nɔgɔ surtout mɔgɔ min kan ka taa denmisɛnninw bila ka taa vacances la ou bien minnu kan mɔgɔw kan ka na a ko ma nɔgɔ vraiment an ka gɛlɛyaba bi an Gawokaw o ye Gawo ni Sevare sira ye an b'a dɔn fana faamaw an ka autorités u bɛ wuli ka jɔ bɛɛ la pour que solution ka se ka sɔrɔ mais ka nin waatinin na ni yɔrɔ ma sumaya k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka taa i yɛrɛ ye ka segin i yɛrɛ hali ni fɛnw sɔrɔla financement sɔrɔla a ma nɔgɔ. Nin tun ye Abdul Karim Samba Mayiga nin tun ye ale ka kɔrɔfɔ ye ale min ye Gawoka ye n'a y'a jira k'a fɔ ko nin wagati in na u ka sira ko k'a ka gɛlɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɔ Gawo ka taa Sevare o tuma na ko jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔw kɛ hali bi u ka sira ko bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na lakana ka sabati wa fɛn min sira ninnu u ka se ka dilan ka ɲɛ yaasa taa ni ka segin ale bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na hali bi laɲini Ala ka u sabati n'an bɔra yen karamɔgɔ n'o ye lakɔlimɛtiriw ye olu ye fara ɲɔgɔnya kan kɛ nin dɔ furancɛ in na kɛrɛnkɛrɛnnenya na olu ka syndicat o ye fara ɲɔgɔnya kan kɛ fɛn min a kɛnɛ ka ɲi nɔ Naminata Fofana n'ale yɛrɛ ye syndicat ka ɲɛmaa ye o yɛrɛ kɔrɔfɔ min kɛ gɛlɛya min b'u kan o ni laɲini min b'u bolo an k'o lamɛn. An ka laɲini mun ye baara kɛcogo ɲuman jamana kɔnɔ école kɔnɔna na syndicat ni ɲɔgɔn cɛ o an ka laɲini de gɛlɛya min b'an kan redéploiement ko la gɛlɛya caman de b'an kan parce que redéploiement in kɔnɔna na a fɔra ko mɔgɔ bɛ académie la ani kapu kɔnɔna na mɔgɔ ka ca yɔrɔ min na n'o ye détenteur de licence ye ko k'u redéployer ka na fondamental 1 de la o redéploiement in kɔnɔna na i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman redéployer la a fɔra fana ko minnu bɔra fɛngɛ INSIP de la mɔgɔ caman redéployer la min ma bɔ INSIP la o dekun fana b'an kan maintenant u ye bɛɛ de minɛ bere kelen de la a kun fɔra ko minnu bɔra licence minnu bɔra INSIP kɔnɔna na ne yɛrɛ min filɛ ne ma INSIP kɛ ne ye faculté d'histoire géo de kɛ donc ne ye sɔrɔ kɔnɔna na a kɔnɔna na o n'a ɲɔgɔnna caman a fɔra jama ka ca yɔrɔ min na étant donné que jama yɛrɛ man ca kapu kɔnɔna na minnu bɔra INSIP la an b'o kɔlɔlɔ bolo bi an ye syndicat min ye fɔlɔfɔlɔ ni ko baara ɲuman ka kɛ fɔ a ka jɛn ka kan kelen de fɔ an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an ye baara daminɛ bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa ni bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa kulu kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ an ka laɲini a bɛ sabati an ka kulu bi dangama na a bɛ yɔrɔ caman na
bureau sigila yɔrɔ caman caman na pour le moment. nin tun ye Naminata Fofana nin tun ye ale ka kɔrɔfɛ hali bi a lajɛrɛ kɛnɛ ka fɛn bɛ minisiriso min sigilen bɛ duguma kalanso ale kalanni ko ma o minisiriso ka nɔlabila tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Bana Musa Bagaka ye ale fɛnɛ kɔrɔfɔ min kɛ a ko la o filɛ. Syndicat détenteur de licence an b'a fɔ n'a ka professionnalisme ye a n'a ka cɛsiri a n'a ka fasoden ɲumanya an ye baara kɛ ɲɔgɔn de syndicat ni ministère de l'éducation an tɛ se ka taga ɲɔgɔn kɔ an bɛ ala deli bɛn man ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'a to ɲina examen kɛra ka ɲa yarabi ala ka dɔ fara o cɛsiri kan a ka ɲɔgɔn ye mais n'a bɛna kɛ ala ka barika don a ka baaraw la ka wolo ni fɛn ye min b'aw nafa ka jamanadenw nafa k'a ka militants u sago ye min ye cɛsiri min n'u b'a la jamana ka se ka o dɔn u ye. nin tun ye Bana Musa nin tun ye ale ka kɔrɔfɔ ye ale min tun bɛ ministère de l'éducation ale tun y'o ka nɔlabila ye nin kɛnɛ ale kɔnɔna na laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min an ka kalanfaw ye olu bɛ se ka bila u ka hakɛw minɛn kɔnɔna na cogoya min na yaasa an sifinnakaw an ka se ka kalancogo ɲuman o sɔrɔ hali bi jamana in ala ka a hakilinaw an ka jamana ɲɛmɔgɔ hakilinaw hali bi ala ka u sabati n'an bɔra yen M2MCS ale ye jɛkulu min faralen don ɲɔgɔn kan ka se ka dɛmɛ don sifinnakaw olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛw ani musow o hukumu kɔnɔna na u ye dɛmɛ u ye formation kɛ formation min kuntagala taara ka bɛn kalo 1 bɔɲɔgɔnko ma formation in yɛrɛ ɲɛsilen tun bɛ pâtisserie ale baaraw de ma a baaraw kolobakarili ni a kuncɛliw baaraw kɛra fɛn min y'a kɛnɛ ka yen nɔ Umu Danbele ale tun bɛ yen nɔ ale ye ɲininkali kɛ maa dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya M2MCS ale yɛrɛ ɲɛma n'o ye Abdul Gindo ye a ye kɔrɔfɔ min kɛ an k'o lamɛn. Ne tɔgɔ ye Abdul Gindo ne ye an ka association président ye n'o ye mouvement pour le développement du Mali et la cohésion sociale ye MDMCS san 2026 la baara caman b'an bolo an ye dɔw kɛ ka tɛmɛ an bɛ ka formation kɛ pâtisserie la o yɛrɛ formation daminɛna o kan ka taa jɔ fo kalo 1 ɲɔgɔnna la a basilen bɛ cɛ ni muso bɛɛ kan mais musolakaw de jɔyɔrɔ ka bon nin na kosɛbɛ parce que an bɛ formation caman kɛ hali tout récemment an ye culture hors sol kɛ cɛw jɔyɔrɔ tun ka bon fɛnɛ na ka tɛmɛ musow kan mais nin sen t'a la musow de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que nin formation voilà dabɔlen don musow de kan parce que vacances kɔnɔna de don an bɛ nin kɛ an delila ka safinɛ dilan kɛ ka tɛmɛ an delila ka enu jaabi ni formation kɛ an delila ka tatouage maquillage yɛrɛ kɛra salon an kɔrɔ yan ɲinan ta o ye pâtisserie basée don musolakaw de kan musolaka 100 bɔ ɲɔgɔn kɔ cɛ damadamani b'a la sa mais n'i ye jama bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa jɔ 100 ɲɔgɔnna la quoi musolakaw ta fan fɛ a 80% bɛ bɔ jɛkulu de kun ni dɛmɛbaga dɔ b'a la n'o y'an ka parrain ye donc an ma profiter k'a fo n'o ye Amadu Faran Samaki ale ni an ka marraine Mama Badji ale ni dɛmɛbagaw caman bɛ yen n'o ye comment dire école de santé Jɛnɛ n'o ye monsieur promoteur n'o ye monsieur Bokumi ale ni le DCAP monsieur Dutu Kulubali a n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛ k'an épauler a kɔni fɛn fanba kɔni bɛ bɔ association yɛrɛ de kun mais ɲinan ta bon vu que dépense bonyana dɔɔni parce que pâtisserie ko man nɔgɔ on était obligé ka frais d'instruction kɛ a la quoi pour que an yɛrɛ bɛ se k'an yɛrɛ dɛmɛ n'o ye ka se ka décoller formation kalo 1 daminɛna le 3 août a kan ka ban ka bɛn le 3 septembre mɔgɔ bɛ fɛ k'an dɛmɛ kɔnɔna jɛlenya la an ka dayɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen an ye ko in daminɛ an y'a daminɛ on an jigira ala de kan an jigi kɛ ba ɲuman kɛw ye an ka dayɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ni formation caman kɛ mais ni formation in spécialement min basé no congé kɔnɔna la ka bɛn ni musolakaw ye nin y'o tako 4nan ye. nin tun ye Abdul Gindo ni ale yɛrɛ M2MCS ale ye o ɲɛma ye Umu Danbele ka kuma bara la hali bi o hukumu kelen kɔnɔna na fɛn min ye musolaka minnu yɛrɛ ni ala ye olu garizigɛ don nin formation in o sɔrɔli la Umu Danbele ye ɲininkali min kɛ u la u ka jaabiw an k'o lamɛn. Ne tɔgɔ Korotu Mali bi an nana tɔnɔ Abdul ka pâtisserie formation na a diyara ne yɛrɛ ba kɛli ko kun bɛ kɔnɔ a ka ɲi an musolakaw yɛrɛ ma y'an bɔ ko caman na yala ni sunɔgɔ congé kɔnɔla la an bɛ na an bɛ formation an b'an dege a b'an an tɔ former vraiment an bɛ président fo n'o ye Abdul ye. Ne tɔgɔ Alfardous Touré ni formation yɛrɛ kɛra sababu ye ka courage don ne tɔ la o fana ka formation bɛna to ne bɛna faamuyali sama sɔrɔ a la wa hali ne ko n bɛ taa pâtisserie baara kɛ sisan ni formation bɛ se ka kɛ sababu ye ne ma n'u sera ka na ni formation in kɛ a bɛ ne nafa donna nata la parce que i sigi dɔrɔn ko n bɛna baara dɔ ɲini baara bɛɛ ye baara de ye n'i ye mun sɔrɔ dɔrɔn k'a kɛ a banna ni nana ni formation kɛ don nata la a b'i nafa o ka fisa ni i sigi so ou k'i da ka sunɔgɔ so an bɛ tɔnɔ Abdul fo kosɛbɛ kosɛbɛ parce que a y'an ka rêve dɔ réaliser a kɛra an ma fɛnba ye quoi a m'a remercier yɛrɛ.
nin tun ye maa dɔw ka kɔrɔfɔ ye Umu Danbele ale ka kuma bara la min ni formation yɛrɛ nu doni baaraw kɛra daminɛla utukalo ale tile 3 min bɛ taga kuncɛ septembre kalo tile 3 a la fɛn min hali bi musolakaw ni bɛɛ lajɛlen ne kun de an sifinnakaw kana sigi tuguni k'an bolo fila da an sen an ka wuli an ka se ka dɔ ɲɛɲini kɛrɛnkɛrɛnnenyala musolakaw o tumana ni fɛn min ye ni formation ye ale baaraw olu nu doni baaraw kolomo karili kɛra ka bɛn utukalo ale tile 3 ma hali bi an bɛ masa Ramani deli laɲini min bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw la ka fara jamana kɔnɔ den kan ala ka laɲini ninnu ala ka laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen sabati n'an bɔra yen fɛn min ye foroba fala ni o ye jamana fintigilaka minnu tora kɛlɛkɛyɔrɔw la ka taa k'u denw to u kɔ n'a bɛ wele ko foroba faraw fɛn min ye san o san ni ɲina ye a san 6 ye congé bila o mana na kɛ u bɛ fara ɲɔgɔnya kan kɛ ni denmisɛnnin ninnu ye ka se ka taga yɔrɔ la yɔrɔ min b'a to u kɔnɔna na sa ka se k'u hakili la jagabo ka to ɲɔgɔn kan ka se ka kalan dɔw fɛnɛ kɛ u kunna wa vacances u ka se ka o jabɔ cogoya min na fɛn min ye juin kalo ale tile 7 ye an ka jamana ɲɛmaaw dagalaso dayɛlɛ o dayɛlɛla ka bɛn juin kalo ale tile 7 ma san 2026 a yirala fana k'a fɔ ko ɲina ye a ta ko 6nan ye tarata don u y'u ka fɛn min ye a baaraw daminɛla ni o y'u ka vacances kɛbagaw ye ekɔliden minnu talen bɛ u fɛ min bɛ tali kɛ defu ale ni baki ekɔlidenw ka ɲinanta kɛra olu ye tarata don n'o ye mardi ye utukalo tile 4 a ɲɛnajɛ kɛnɛw sigira a kɛnɛ ɲɛmaya taara ka di an ka kɛnɛya minisiri ma wa kɛnɛya minisiri kɔfɛ fɛn min an ka kunnafoni minisiri ale fɛnɛ tun bɛ a kɛnɛ kan ye fɛn min a ko kɛnɛ kan ye sa an ka minisiri n'o bɛ tali kɛ an ka kɛnɛya minisiri kan colonel Asan Bajalo ale yɛrɛ kɔrɔfɔ min kɛ a ko kan an k'o lamɛn. Vacances kɔnɔ denmisɛnninw u bɛ dege ko caman na u ye yɔrɔ caman ye salon an y'a ye u taara ministère caman na u taara fo primature la baaraw bɛ ɲɛ f'u ɲɛna minnu fɛnɛ kalanna kosɛbɛ an bɛ fɛɛrɛ kɛ olu dɔw yɛrɛ bɛ taa kɔ kan ka taa tile 2 ni kɛ yen nɔ o bɛɛ ye pour que k'u motiver kalanko la. Nin tun ye colonel Asan Bajalo Ture nin tun ye ale ka kɔrɔfɔ a kɛnɛ ka ɲi foroba fala dɔ ale kumana n'o bɛ tali kɛ Asitan Giriwala ale ye min fɔ an k'o lamɛn. Comme an bɛɛ zuba de ye u nana ni médecin ye médecin minnu b'an furakɛ médecin minnu b'a lajɛ mun ni mun b'an na o kɔfɛ fɛnɛ u k'an ma n'an tilala nin bɛɛ la an bɛna dɔn kɛ an bɛna chorégraphie kɛ an bɛna informatique kɛ an bɛna ko caman kɛ u k'an ma fɛnɛ ko vacances dɔrɔn tɛ kulonkɛ an bɛ se ka fɛn caman k'a kɔfɛ tuguni i n'a fɔ kalan. Nin tun ye Asitan Giriw ye nin tun ye ale ka kɔrɔfɔw ye hali bi hukumu kelen kɔnɔna na fɛn min ye ONAPIMA n'o o yɛrɛ foroba fara ninnu ka yɔrɔ kofɔlen tɔgɔ ye ale yɛrɛ ɲɛma n'o ye Sise Odili ale fɛnɛ kɔrɔfɔ min kɛ a ko kan an k'o lamɛn. Ne nisɔndiyalenba de don ni denmisɛnninw nisɔndiyara ne yɛrɛ nisɔndiyara bi an y'an ka activité vacances lancé i b'a fɔ san o san an b'a kɛ cogoya min na an b'an siɲɛ 6nan de la ka na nin soba in kɔnɔ ka baara kɛ a bɛ nimisi wasa kun bɔ san tɔw la an kun b'a kɛ yɔrɔ wɛrɛw mɔgɔw bara an yɛrɛ kun t'a dɔn ko ɲinanta bɛna se ka bɛn ne ma donc ka général d'armée Asimi Goïta fo baara ni a pose première pierre a n'a jɔli ka a inauguration kɛ a bɛɛ tugura ɲɔgɔn na donc sisan an bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ a dayɔrɔ la yan denmisɛnninw dayɔrɔ de bɛ yan dayɔrɔ 150 musomaninw ta 150 denmisɛnnin fitininw ta o ye fo 50 ye encadrement fana ka dayɔrɔ b'a la ka fara o kan bureau b'an bɛɛ bolo an ka bureau bɛ yan i b'a a ye fana ko balontan kɛnɛ bɛ yan norme internationale o bɛ yen basket terrain bɛ yen volley terrain bɛ yen ani tennis de table b'an bolo réfectoire dumunikɛyɔrɔ duguma fo sanfɛ o fana b'an bolo donc tiɲɛ yɛrɛ la denmisɛnninw bɛ da climatiseur kɔrɔ n'a y'u diya u t'a faga yɛrɛ courant bɛ yan groupe bɛ yan panneau bɛ yan a saba bɛɛ bɛ yan komi an tɛ se ka bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ minnu ye DEF ni BAC sɔrɔ minnu garisɛgɛ jara o la olu de bɛ ka si an bolo yan o denmisɛnninw la mɔgɔ 91 olu ye DEF sɔrɔ mɔgɔ 4 o ye BAC sɔrɔ donc an y'a lajɛ fana an kun bɛ to u ka école la les meilleurs de classe minnu ye ɲɛmaaw ye an bɛna olu ta dɔgɔkun kɔnɔ tile 5 dɔgɔkun kɔnɔ mɔgɔ 100 k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ mais dɔw fana bɛ u hakili man di u c'est pas de leur faute donc o de la an y'a kɛ bi olu jamaba ka na clôture la fana olu jamaba bɛ na ka na bɛɛ ka se ka yɔrɔ ɲini k'a damu ka tilen ka dumuni kɛ k'u da ka sunɔgɔ ka wuli sieste la i b'a fɔ u b'u yɛrɛ ka so cogoya min na an ye yiri turu yiri 169 o de turulen bɛ a kɔnɔna ni kɔ kan ni Ala ma baasi kɛ an b'an hakili to yiri ninnu na wasa sanni san 2 san 3 cɛ yɔrɔ bɛɛ ka kɛ
mangoro ni arbre fruitier kɔnɔna ani kɛnɛmana non seulement an ka yiriden dun ani an ka suma fana sɔrɔ o kɔni an ka laɲini ye. Nin tun ye Sise Odile, nin tun ye ale ka kɔrɔfɛ, ale min ye UNAPIMA ɲɛmaa ye n'a y'a ka nisɔndiyaw olu yira hali bi hukumu kelen kɔnɔna na a kɛnɛ kan yen nɔ. Kɛnɛya minisiri kɔfɛ fɛn min ye kunnafoniko minisiri ale yɛrɛ fana tun bɛ nin kɛnɛ kan n'o ye Alihamdu Aga Iliane, ale fana kɔrɔfɔ min k'a ko kan an k'o lamɛn. N ye infrastructure min ye vraiment o infrastructure ka ɲi et puis a maintenance ka ɲi kosɛbɛ. An ye ballon terrain an ye fɛnw bɛɛ dɔgɔtɔrɔw nana k'u bɛɛ furakɛ vraiment o diyara n ye kosɛbɛ. Après u ye invité Jirituru fana la ani honorable Fomba CNT arabado CNT ale gouvernement bɛ fɛn fɛn kɛ CNT de b'a dɛmɛ o la donc an bɛ CNT ni Fomba yɛrɛ fo la kosɛbɛ. An ye Jirituru aw yɛrɛ b'a dɔn jiri bɛ nafa min don mɔgɔ la, jiri bɛ ɲɛ mɔgɔ ma, a bɛ ɲɛ environnement fana ma, a bɛ fɛn caman de la don. On bɛ se k'a fɔ yɛrɛ mɔgɔ jugu ka ca ni yiri jugu ye. Nin tun ye kunnafoniko minisiri, nin tun ye ale ka kɔrɔfɔ n'ale ye Alihamdu Aga Iliane, nin tun ye ale ka kɔrɔfɔ laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min an ka finitigilaka minnu binna faso kumabɔli kɛnɛ kan ko u kow kana nana tanya wa u kow fɛnɛ kana dɔn k'a fɔ ko maa dɔ bɔra an na wa u kana na miiri o gumune kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw ye nin ko in bila sen kan ka se ka denmisɛnnin ninnu ka dɛmɛ don u ma k'u bɔ den kɛrɛfɛ la ka u kɛ ka fɛn min ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ni ka u dɛmɛ hali bi jamana ɲɛmaaw ka ni hakilina ninnu ala ka a sabati n'an bɔra yen yaasa hali bi ka se ka kunnafoni diko ka se ka ale kow la yakubaya k'a yiriwa Kulukorokaw fɛ yen nɔ fɛn min ye Marie Stop International ye ale ye kunnafonidi baara dɔw sigi sen kan ni ka formation dɔw kɛ kunnafonidilaw kunna formation min yɛrɛ tali y'a tali daminɛ juillet kalo tile 26 ni a taara kuncɛ ka bɛn utu kalo ale tile fɔlɔ ma. Formation kɛra kunnafonidilaw olu kunna hali bi laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kunnafoniw ka se hali bi k'ale la yakubaya. Marie Stop International ale yɛrɛ ka ɲɛmaa n'o ye Amidu Dumbe ale kɔrɔfɔ min k'a ko kan an o lamɛn. Le duru baara in kɔfɛ ni maa 30 ninnu ye an ka laɲiniw sabatila ka sababu kɛ an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ tun ye min ye o ye an ye maa fɛn fɛn wele u ka se k'u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka na se ni formation kɛ yɔrɔ in na bon formation kɔnɔna na y'an ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen sera ka u bɔ u ka yɔrɔ la ka na formation na Kulukoro yan nɔ walasa u dɔ bɛ se ka fara u ka dɔntan ka santé de la reproduction yɛrɛ kɔnɔna na an'u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na. Bon an y'a ye fɛnɛ k'a fɔ an ye mɔgɔ minnu ta ni formation in kama a mɔgɔw u tun b'u ka baaraw dɔn parce que an ye mɔgɔw ɲininka n'a y'a sɔrɔ faamuya sɔrɔla nin fɛn na an y'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko faamuya sɔrɔla a dabɔra min kama ne bolo o kɔni o sabatira. Laɲini ye min ye o ye journaliste minnu bɛ yen n'u formera u ka se ka kumakan jɛlen di santé de la reproduction kan. Parce que i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ degun kɔnɔ sigidaw la u t'a dɔn k'a fɔ u bɛ kunnafoniya jɛlen sɔrɔ cogo min na ni journaliste ninnu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka kunnafoniya jɛlen d'u ma walasa k'u bilasira n'a sɔrɔ u yɛrɛ tɛ min dɔn u ka ɲi ka taa sira minnu fɛ walasa u ka se k'o dɔn ka se k'o bila o siraw kan. O tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ye k'a fɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen baara in kɔnɔna na min yɛrɛ ye santé kɔnɔna ye gɛlɛya dɔw bɛ yen donc cogo jumɛn na ni journaliste minnu formé na u bɛ se ka baara kɛ baara min bɛ don gɛlɛya ninnu wulili hukumu kɔnɔna na donc o fɛnɛ laɲini dɔ ye ani o kɔfɛ u yɛrɛ ye baara dɔw boloda k'a fɔ k'u bɛna min kɛ ni formation in kɔfɛ donc an bɛ min fɔ appel min bɛ ka lancer o ma u ka se ka o baara ninnu boloda walasa laɲini min kɛra n'o ye atelier kɔfɛ laɲiniw ye o laɲini bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati walasa maliyɛnw ka lafiya. Nin tun ye Amidu Dumbuya nin tun ye ale ka kɔrɔfɔ ye Kulukoro ale marabolo kɔnɔna na fɛn min laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka kunnafonidi baaraw kɛ kunnafonidilaw kunna bange Buguni ale ta fanfɛla la ka se hali bi jamana kɔnɔdenw ka se ka bɔ o ko kalama cogoya min na o tuma laɲiniw ala ka u sabati. N'an bɔra ye an b'a ladɔrɔn k'a fɔ min kɔni ye kuranko an ka jamana kɔnɔna na bi gɛlɛyamisɛnnin minnu b'a la halisa min kɔni ye kuranko dɔmangana dɔ n'o ye Garba Jalo ye ale bi da don la k'o walawala ye a ye min fɔ an k'a lamɛn. Incident ye kasara de ye kasara ye ligne de transport sɔrɔ maintenant ligne de transport i bɛna jateminɛ k'a ye a kasara i tɛ se k'a fɔ ko nin kelen de don a bɛ se ka kɛ kaba pɛrɛn de sɛnɛ ligne yɔrɔ dɔ ma ou bien kabulu dɔ de tigɛra ou bien an ka samiya fana la poto dɔ bɛ yen min dugumala ji bɛ ka woyo a fɛ bon n'o nasugu de don d'abord fɛn don i tɛ se ka fɛn min kɛ yɔrɔnin kelen parce que f'i ka taa constat kɛ fɔlɔ maintenant n'i ye constat kɛ a bɛ sɔrɔ ka disposition ɲɛnamaw ta k'a lajɛ nin baara bɛ se ka kɛ télé la cogoya min na bon maintenant ni kabulu dɔ de tigɛra est ce que kabulu min tigɛra ou bien kabulu min jenina o longueur suffisante
a n'a section normalisée est-ce que bɛ sɔrɔ magasin kɔnɔ an bolo kɔrɔ sisan o ye fɔlɔ ye filanan ne y'a sɔrɔla parafoudre dɔ de ye kuta n'o explosé la o fana o parafoudre ɲɔgɔn na est ce que a bɛ sɔrɔ an bolo sisan magasin kɔnɔ maintenant ni o fana tɛ yen parafoudre min ye équivalent a la est ce que o ɲɔgɔnna dɔ bɛ sɔrɔ an bolo sisan parce que parafoudre den kelen tɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ den saba de ɲɔgɔn comme ligne ye saba ye bon maintenant ka minɛn ɲini minɛn bɛ se ka remplacer ou bien a ɲɔgɔnna ɲini ka don a la joona joona bon nin fɛn ninnu ye cas d'accident de ye mɔgɔ ma sigi n'a ye maintenant ni olu fana tɛ est ce que ji de bɛ ka don poto dɔ jukɔrɔ yɔrɔ dɔ la bon ni poto dɔ jukɔrɔ bɛnna ji tɛmɛ yɔrɔ ma an bɛ samiya de la alors que poto ninnu sigilen don bitɔn kan bon ni siga kɛra la ko poto bɛ ka commencer ka jigin disposition fana bɛ ta ka taa ji tɛmɛ sira wɛrɛ de bɔ ensuite ka essayer ka poto disposition ta souvent a bɛ se ka kɛ poto bɛ suspend fɔlɔ ka gulonnen to ka béton fort k'a la rapidement ou bien n'a bɛ se ka renforcer ka poto to a la mais o bɛɛ bɛ dépend visite terrain kɔnɔ information minnu bɛ sɔrɔ rapidement pour que se ka o baaraw ta bon maintenant ni nana nin lajɛ fɔ communiqué yɛrɛ kɛla fɛn min na donc réseau public yɛrɛ annoncé fɛn min na i b'a sɔrɔ fɛn den tɛ bon ni fɛn den tɛ fɛn tɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko i bɛ wuli dɔrɔn ka taa kɛ ka na disposition ɲɛnamaw de bɛ ta pour que a baara ka se ka kɛ pour que siɲɛ wɛrɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana na o yɔrɔ kelen na donc c'est un travail de chaîne fɛn tɛ min bɛ mɔgɔ bɛ wuli ten dɔrɔn k'i bɛ taa fɛn min kɛ ka na a mana kɛ ɲɛ o ɲɛ ma n b'a dɔn kɔni a bɛ kɛ fɛn ye a réparation bɛ kɛ fɛn min sécurisé don kosɛbɛ et que a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ se ka kɛ quoi donc ni ye incident lajɛ réseau kan i bɛ se ka explication minnu di a la o ye nin n'a ɲɔgɔnna kaw de bɛ se ka an b'a ladɔnya k'a fɔ nin tun ye Gariba Jalo ni ale ye kuran dɔ b'an ka jamana kɔnɔna la ni tun y'a ka ɲɛfɔlɔ gɛlɛyamisɛnnin minnu n'u bɛ se ka kɛ kuranko la ni tun y'a k'olu ɲɛfɔ an bɛ dugawu kɛ sa yarabi laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye faamuyaliw ka sɔrɔ baaraw tacogo la ala ka o sabati n'an bɔra ye bi dɔnni kuma cayara kosɛbɛ bɛɛ ko k'i ye mɔri ye karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ale ye ɲininkali kɛ karamɔgɔ Sɛki Mama Komuna mɔriya yɛrɛ min ye an ka lamɛn n'i donna kaliwa la i b'i yɛrɛ di ala ma i ɲɛsinnen don ala dɔrɔn ma Abulaye bɛɛ tɛ se ka kaliwa baara kɛ de ala tɔgɔ bɛɛ lajɛlen n'a kaliwa don quoi barotu kaliwa bɛ kimiyaw kaliwa bɛ a bɛɛ n'a kaliwa don siraw de don n'a sera cɛw ka ɲɔgɔn kɔrɔbɔ o de kaliwa bi don ni kaliwa donna kabako b'a kɔnɔ koyi nafoloko baara la ka nafolo karaba ka di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ yen n'a jigila tigɛlen don ka kaliwa ka i ka nafolo d'a ma kaliwa jɔda b'o la wa nafoloko kaliwa jɔda b'a la nafoloko dɔrɔn tɛ ko gɛlɛyara n'i y'a mɛn kaliwa dɔrɔn ko gɛlɛn dɔ de bɛna kɛ awa o kaliwa min filɛ ye a ka jugu nafoloko de ma dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko nafolo baara tɛ tiɲɛ ye munna tiɲɛ don i bɛna ala de wele ala de ye nafolo da mun kama o tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye fɔ n'i t'a dɔn n'i y'a dɔn a bɛ kɛ jamana in kɔnɔ an ɲɛ bɛ miliyaritigiw la o i m'a ye bɛɛ ma kɛ miliyararitigi ye ala ye minnu ka duwawu jaabi ala wele kɔnɔ hali sini maa dɔ bɛ wuli a bɛ fadenw da duwawu de jaabira ni duwawu jaabira i bolo nafolo ye ala fitinin o e mago bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ de bɛ sɔrɔ maa caman ka fɔla fana ko kaliwa don wari yɛrɛ ka ca kosɛbɛ k'o de kama fantan tɛ se ka nafoloko baara kɛ ni baara sera kaliwa ma ala ka isa musaka kɔrɔ ne yɛrɛ fɛ yan fɛnw sarakati ne b'a fɔ maa ye ne tɛ sara fɔ maa ye a di yan mɛ ni baara sera kaliwa ma musaka gɛlɛnba don sarakaw de bɛ bɔ a la ne kɔni sera a kɔrɔ ne b'i dɛmɛ n'i y'a ye ko mama kumu a ɲɛna minnu bolo an b'u ka nɛɛma de la koyi ni ko nana ma o b'an dɛmɛ o la ne bɛ baara gɛlɛn minnu kɛ maaw ye k'u mago ɲa n t'an t'a kɛ o tigiw ye ko n b'a kɛ n yɛrɛ de ye n'a ɲɛna ne de tɔgɔ bɛ ɲa o de kama ne ta ni maa caman ta tɛ kelen ye n'a sera kaliwa ma saraka minnu b'a la n'i y'o sɔrɔ ne kɔni b'a don i ye n b'a f'i ye fana n'i b'a dɔn a se t'i ye ne t'i nɛgɛ a to yen mɛ n'i ko f'a ka kɛ n fana b'a yira i la ala de ye kunu fa ye kunu masa ye dɔ bɛ deli k'a fɔ ne ye aw bɛ se ko la mun na aw bɛ kuma arajo la o y'a sɔrɔ k'an to baro la a ko karamɔgɔ dɔ tununa ale la ale bɛ kan k'a ɲini a m'o ye k'o y'a ka wari dun k'o bɛ arajo la a k'o to arajo la n ko min ye arajo diya ne maa ma ko mun ye nin de don ne tɛ se ka tunu mali kɔnɔ ne tɛ se ka dogo maa min dan b'a yɛrɛ la i jɛlen don e de bɛ taa arajo la e de b'a fɔ n'i y'a kɛ a kɛcogo la arajo b'i dɛmɛ de n'i y'a kɛ k'a juguya arajo b'i cooro de o de kama anw bolo jɛlenya ye arajo baara de ye quoi yanni telefɔni kun kana bɛɛ kun ye lɛtiri de ye ko bɛɛ n'a tɛmɛ sira dɔn i m'a ye n'a fana tɛ kuma bɛɛ ka mikoro la e na don fɔlɔ an bilala ɲɔgɔn na de n y'a dɔn i ye tiɲɛtigi ye n y'a dɔn i bɛ faso fɛ o kama i na o na n ka dayɛlɛlen don nin ye i bɛ tiɲɛ min kɔ ne fana bɛ o tiɲɛ de kɔ n'an bɛ tiɲɛ kɔ a bɛ ɲa ala k'o siga foyi t'a la ni maa min mago bɛ ne maa ma kun la 73 22 22 0D 73 20 2 22
muga ani fila fu ani fila n'i ma n sɔrɔ i b'a sɔrɔ n bɛ ci la i bɛ tila ka n sɔrɔ an tugura maabɔw kɔ an ye maabɔw ladege ala y'a ɲɛ an bolo yarabi ala k'a ɲɛ maliyɛnden bɛɛ bolo ni tun ye Sheikh Mama Komo kan ye karamɔgɔ Abdoulaye Kulibali ale ka kuma bara la an bɛ dugawu kɛ yarabiyama a fɔra cogo min na ala ka n'an mago ɲɛbaw bɛn n'an bɔra ye an bɛ taa an ka jamana kɔ kan sira siri bɛ n bɛ bolo bi Mohamed Samake an ka bi jamana kɔ kana kunnafoni an b'u daminɛ ni Kenya jamana ye fɛn min ye dɔgɔ furancɛ in na a yirala k'a fɔ ko Kenya jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Kenya kɔrɔnfɛ Kenya kɔgɔdugu selege ka taga tilebiyan fan fɛ a yirala k'a fɔ k'u ka babolo k'u ka jibolo min bɛ yen n'a bɛ wele ko Barengo k'a yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen ko a ji bɛ ka yɛlɛ ka sababu kɛ samiya ale ye wa fɛnɛ ko nin yɔrɔ kofɔlen na ko nin y'a san fɔlɔ ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ ko nin ji in ka yɛlɛ ka se nin hakɛya in na wa k'a yirala fana k'a fɔ ko banbaw ko ni maliw de bɛ nin ji kofɔlen na ko ka se ka ko wulikajɔ ni fɛɛrɛw ka se ka dɛmɛ don a yɔrɔ dafɛ mɔgɔw ma u bɛ se ka kisi cogoya min na ka bɔ ji ka kasara ale ni bama ko ka duni o ma cogoya min n'an bɔra an bɛ taga Libi jamana kɔnɔna na dɔgɔ furancɛ in na yirala k'a fɔ ko Libi kasobonba min bɛ Surman k'a yirala k'a fɔ ko kasoladenw ye kaso kofɔlen ko ka a ci ni ka boli ko a sababu bɔra fɛn min ye ko kulu fila ye ko olu ka kɛlɛ kɛra sababu ye ka se ka to ni kasoladen ninnu ka kaso dakari ka boli ni wagati in na a yirala k'a fɔ ko maa saba bɔɲɔgɔnko ko olu de bɔnɛla u ni na ko ni ko ka maa caman ko ka olu jogin sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ fintigilakaw ka bolo ka ni wagati in na ka se hali bi ka se k'a dɔn ni maa kofɔlen ninnu ni sababu jumɛn de nana ni kasolaci ye ani maakulu fila minnu bilala ɲɔgɔn na n'o bɛ tali kɛ Surman ale ni Zawiya ko o kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ o ko kan n'an bɔra yen an bɛ taga Sudan jamana kɔnɔna na kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa minnu boli ka b'u dangayɔrɔ la k'u ɲɛsin fan wɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na LOB a yirala k'a fɔ ko muso kulu dɔw bɛ yen nɔ minnu bolila kɛlɛ ɲɛ ka taga u dangayɔrɔ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ye n'ale yɛrɛ bɛ Sudan yɛrɛ fana dugu kɔnɔna na olu ye damagasi kɛ ka yira k'a fɔ k'u ka cɛden minnu n'u bɛ wele ko FSR n'o ye ko force de soutien rapide ko o cɛden dɔw binna muso dɔw kan ko u denw yɛrɛ olu ɲɛna ko tumana k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka tila k'a ɲini diɲɛ seleke naani jamana marabagaw fɛ k'u ka se ka dɛmɛ don olu ma cogoya min na ka se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu olu kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taga RDC Congo kɛnɛya ko ale sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Ebola a yirala k'a fɔ nin wagati in na k'a fɔ ko Ebola kelen bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ RDC Congo hukumu de kɔnɔna na diɲɛ seleke naani min sigilen bɛ kɛnɛya ko kunna Ageto ɲini fɛn min ye kuran ale tun ye an bila hukumu kɔnɔna na hali bi RDC Congo jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko Ebola kelen bɛ ka fanga sɔrɔ nin wagati in na RDC Congo hukumu de kɔnɔna na diɲɛ seleke naani min sigilen bɛ kɛnɛya ko ale kunna n'o ye tɔn min sigilen bɛ kɛnɛya ko kunna ale ɲɛmaa wulila ka se RDC arabadon ani RDC Congo jamana ɲɛmaa sigira ka masala ni a yirala k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ filanan ye ko diɲɛ seleke naani tɔnba min sigilen bɛ kɛnɛya ko kunna ale ka wuli ka se RDC Congo jamana kɔnɔna na ani jamana ɲɛmaa sigira ka masala kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na k'a fɔ ko fɛn min ye Ebola ye ko a kelen bɛ ka fanga sɔrɔ RDC Congo k'a yirala k'a fɔ tura ye ko nin ye a kalo 3 ni dɔɔni ye ko fɛn min ye Ebola a yira maa min na ko bɛ tali kɛ maa 3,874 na ko maa minnu yɛrɛ ni olu ni tora ko la ko bɛ tali kɛ maa 1,751 ko wulikajɔw ni fɛɛrɛw ka se ka kɛ yaasa ni banakisɛ kofɔlen ale fanga bɛ se ka jigin cogoya min na RDC Congo ale jamana o kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taga Cameroun jamana kɔnɔna na ni wagati in na Cameroun jamana kɔnɔdenw bɛ ɲininkali la u ka jamana ɲɛmaa ale ka ko kan n'o ye Paul Biya ale yɛrɛ min bɔra Cameroun jamana kɔnɔna na ni nin ye a tile 58 ka taga Europe jamana ale kɔnɔ ni wagati in na fɛn min Cameroun jamana denw bɛ ka jamana kɔnɔdenw bɛ ɲininkali la fɛn min k'u ka jamana ɲɛmaa a bɛ fan jumɛn mun de bɛ a la ko tumana k'u b'a ɲini a fɛ k'a ka se ka na u ka jamana ale kɔnɔna na walima u ka se ka kunnafoniya jɔnjɔn sɔrɔ u ka jamana ɲɛmaa ale kan a ye min sɔrɔ kɔkan na kunnafoni na Mohamed Samake ni tun ye olu la kumaba dɔw ye hakilisigi ni bɛn ala ka nati an ka jamana kɔnɔ ka fara diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan amina yarabi sira siribe y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu san waati bɛɛ lajɛlen la yarabiyama gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya ninnu bɛ se ka ban cogo min na